jɔ ta dɛ tiɲɛ na nin ye kunnafoni duman bi dɛ kunnafoni duman ba bisimila an ka hakili la kɔni a ko sɛgɛsɛgɛlen don o kunnafoni duman jumɛn Mali carte nationale d'identité biométrique kura malien kelen o kelen ni si sera voter ma carte nationale d'identité biométrique kelen cɛ e fɛnɛ sa e kɔni kunnafoni na k'i dala ninnu kunnafoni na sa kunnafoni dun carilen bɛ fan bɛɛ fɛ k'an bɛna carte ninnu sɔrɔ a la n ka ca la tɔgɔ sabali sa n tɛ kunnafoniya dɔrɔn ye dɛ a baaraw bɛɛ lajɛlen daminɛna ka ban an ka jamana ɲɛmɔgɔ ninnu u k'a fɔ ani u k'a kɛ a si tɛ kuranɛ si a banna vote min bɛ nalen o hukumu kɔnɔna la sa maliyɛn kelen o kelen k'e si de sera san 18 ye mali ka carte d'identité nationale biométrique o kura kelen bɛ ta k'a d'i ma tiɲɛ yɛrɛ la nka i jɔ tan dɛ ne ka carte nin na kan a photo ne denmisɛnninama don dɛ n k'o yɔrɔ fɔ ɲɔgɔn ye dɛ i hakili latigɛ u hakili tora nin bɛɛ lajɛlen na mɔgɔ mɔgɔ de bɛ yen k'e ka aravɛki kelen bɛ san 8 bɔ ayi ko e ka photo de kan ka yɛlɛma wa walima i ka sigiyɔrɔ i ka baarako ani i ka numéro de téléphone ko la k'i dan ye dɔrɔn ka wuli ka se i ka sigida commissariat a gendarmerie walima a mairie la u bɛ yɛlɛma in bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ban pewu non nin ye kibaruya duman ye nka i bɔra ka yɛlɛma minnu ko fɔ o yɛlɛma bɛ kɛ cogo di an bɛ kunnafoni sɔrɔ o la cogo di k'an to an sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ an ma bɔ yɔrɔ a tɛ téléphone t'i bolo wa a ta ka taa bila fɔ marisi kalo tile 31 la baara belebele dɔ bila la sen kan min bɛ tali kɛ kartininaw olu kunnafoniw latilenni na ni a bɛ fɔ a ma ko mise à jour min bɛ kɛ ka ɲɛsin photow i ka baara kɛta i sigiyɔrɔ ani ka telefɔni numéro ma wa nin min kɛ mali seleke 4 bɛɛ lajɛlen la kɛrɛnkɛrɛnnenya na min y'i k'a dɔn k'a fɔ mairie bolofaraw polosisow gendarmeriw mali ka lasigidensow ani a ka bolofaraw walama ni aw bɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini aw bɛ wuli ka taa sira suru kan ni o ye bɔlɔlɔ ye www.jevalidemonnina.ml